An balima bi Mali lajɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani yantuma aw bisimila bi Mali kibaruya kan bi ye juma ye décembre kalo tile 16 2022 Usmane Kulubali bamanan ne de bɛ yan bi walasa ka kibaruya ninnu kɔnɔ kuma walanwalan bamanankan cɛ ɲina walasa aw bɛ se ka bɔ kunnasiri la cogo min na ka to aw sigiyɔrɔ la Bakari Kulubali Yɛlɛkɛbugu ambassadeur ale ma kɛnɛ sɔrɔ bi o la an ka foli belebele bɛ a yɔrɔ la o tɛ baasi ye kibaruya min b'an bolo bi a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ kibaruyaw ani jamana kɔkan kibaruyaw la mais an b'a daminɛ an yɛrɛ nagakɔrɔ kibaruyaw la n'o ye Mali kɔnɔ kibaruyaw ye nka ɲan'o cɛ an b'a ɲini aw fɛ aw maa minnu sɔgɔlen don bi Mali la nin wagati in na a k'an ka nin jan ninnu a k'u cari a ka k'u fɛ a ka tila ka hakilinaw bila an ka commentaire la o bɛ sɔn ka diya an ye kosɛbɛ. O tɛ baasi ye an bɛ a daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruya ye n'o ye saniya wale belebele dɔ bolodalen don donna nataw la Bamako ani Kati mara la an ka jamana ministre d'État ani marabolo ministre n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a ye lajɛrɛba dɔ kɛ bi a yɛrɛ jabala la a ye lajɛrɛba dɔ kɛ arabadon décembre kalo tile 15 san 2022 a yɛrɛ jabala la saniya ministre Modibo Kone ka fara Madina Sisoko kan n'o ye tani ka segin ministre ye ko ministre Bamako ani Kulukoro Malaboro ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka fara service technique bɛɛ lajɛlen kan tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ lajɛrɛ in tun bɛ boli saniya wale kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna boli Bamako kɔnɔna na ani Kati mara la an ye ni kibaruya in sɔrɔ ka bɔ Malivox yɔrɔ la ayiwa an balima o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Ponge dɔgɔtɔrɔso la ko heure 120 baarabila mun daminɛra tɛnɛndon tɛmɛnen Ponge dɔgɔtɔrɔso la ko halisa ko baarabila in bɛ sen na an bɛ dugawu de kɛ sa hali bi Ala ka baarakɛlaw a n'u lafasatɔnw o ni jamana ɲɛmaaw Ala k'u bɛɛ kan kelen ma walasa baara bɛ se ka daminɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma ka fura ye. Ayiwa an balimaw an b'an ka bidon kibaruyaw kuncɛ ni jamana kɔkan kibaruyaw ye an bɛ taa Ganakaw fɛ yen nɔ ko Gana jamanakuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ye k'a ye jalakili dɔ ta ka Burkina gouvernement ma ɲɛmaaw sɛgɛrɛ k'a yɛrɛ to lajɛrɛ dɔ senfɛ Washington jamana la n'o ye Américain jamana ye a ko Burkina fanga ɲɛmaaw ye u bolo dili min kɛ société militaire privée russe Wagner ma ko walasa ka se ka Burkina lakana sabati ko o ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi na an ka jamanaw ninnu kɔnɔna na an balimaw ni ne bɛ dan siri bi kibaruya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Mali bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan YouTube Instagram Facebook TikTok a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw an b'aw fo a ka lamɛnko ɲuman la a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wassalam.